Ɲumanaw aw benisu bi kunnafoni sɔrɔlen olu bɛna tali kɛ lajɛrɛba min kɛra kunungo boulevard de l'indépendance la ka kɛ kɔkɔrɔmadon ye Soumaila Cisse n'ale ye fanga sinamatɔn ɲɛmaa ye ale min n'a tununen bɛ an na a bɛ waati caman bɔ sisan o kunnafoni ani an kɛrɛfɛ dugu kunnafoni dɔw salulen b'an bolo su in na k'o lase aw ma walawalaliw o kuntagali tɛna janya tuguni. Lajɛbaw a y'aw danse ko kura aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ kunnafoni la kumabaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na kunungo n'o bɛnna alamisadenw juillet kalo tile 2 ma jamalajɛba dɔ kɛra boulevard de l'indépendance la parti politique URD maaw olu kɔkɔrɔmadonbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ kɔkɔrɔmadon ye ka ɲɛsin fanga sinamatɔn ɲɛma n'o ye Soumaila Cisse ye ale kɔni ma o min tunnen bɛ a bɛ tile 111 de la bi Ana Marie Yvonne Traoré tun bɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan FTV maaw tɔgɔ la a n'a ka jatala Bakari Kone mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. Bi ye a kalo 3 ani tile 11 ye an ka fanga sinamatɔn ɲɛma Soumaila Cisse ale ɲɛma tununnen bɛ o hukumu kɔnɔna la a somɔgɔw a kanubaw ka fara URD tɔn jamakulu kan olu jɛra ka ɲɔgɔn dalajɛba kɛ boulevard de l'indépendance la walasa ka fɛɛrɛ ɲini a bɛ se ka ye ka sɔrɔ basi ma sɔrɔ togoya min na maa caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na i n'a fɔ fanga sinamatɔn ɲɛma yɛrɛ furumuso a y'a jira k'a fɔ ko kabini nin ko in kɛra mɔgɔ si de bolo ma jigin a ɲininin ko la. N bɛ fɛ k'a fɔ Soumaila bɛ mɔgɔ minnu bolo bi k'a f'u ye ko Soumaila ye silamɛ de ye Soumaila ye hɔrɔn de ye Soumaila taara bi ye a tile 100 ye kalo 3 ani tile 10 Soumaila taara a taatɔ k'a bɛ na Soumaila ma na u ye Soumaila minɛ ka b'o don fo bi Soumaila ma segin k'a f'u ye k'u ka Soumaila bila Soumaila ka na a ka n'a ka denbaya la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la denbaya dɔrɔn mago tɛ Soumaila la Mali bɛɛ de mago bɛ Soumaila la a ka kɛ yɔrɔ bɛɛ Soumaila ye bɛɛ ka Soumaila ko Soumaila ye bɛɛ de ka Soumaila ye o tuma na u ka Soumaila bila Soumaila ka na n bɛ fɛ fana k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ye ne burankɛ halisa a ka dɔ fara cɛsiri kan a k'a to Soumaila ka na so kɔnɔ Mali mago bɛ Soumaila la Soumaila ye Mali den de ye. Abdraman Jara ale min ye URD sifinakaw ɲɛmɔgɔ ye ale tun bɛ kɛnɛ in kan a ye ɲɛfɔli kɛ an ye. A b'a dɔn k'a fɔ anw ka parti président n'o ye honorable Soumaila Cisse dankarila la a bɛ bolola kabi arabadon marisi kalo tile 25 san 2000 ani san 20 a kɛra Ɲafunge cercle la a kɛra Tombouctou région na a kɛra lasigiden kalata hukumu yɛrɛ kofɔ kɔnɔna na a dɔw ni bi cɛ ko caman kɛra ani minnu minɛla dɔw ni tora la n'o y'a ka garde corps ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la dɔw joginna alhamdulilayi bi u bɛ alhamdulilayi fɔ a tɔ bɛɛ bilala mɔgɔ kelen min bɛ bolola halisa o ye honorable Soumaila Cisse ye wa a bɛ bolola nin y'a tile 100 de ye tile 100 ka ca komi tile 100 man ca mais min m'an tɔɔrɔ question de b'an bolo an yɛrɛ ma se ka question minnu jaabi o ye jumɛnw ye a minɛ ka se bi ma i n'a fɔ an b'a ye an ka jamana kɔnɔ ani jamana wɛrɛw kɔnɔ n'u ye mɔgɔ ta otage la minnu y'a ta u bɛ bɔ ka kuma anw de ye karisa ta an y'a ta nin kun na mais minnu ye Soumaila ta hali sini mɔgɔ ma revendiquer an t'a mɔgɔ dɔn u y'a ta kun min na an t'a dɔn a b'u bolo yɔrɔ min na an t'a dɔn a b'u bolo lahalaya min na an t'a dɔn a yɛrɛ ni kun bɛ yɔrɔ min na an t'a dɔn o jɔrɔna ko de y'a to an ko an ye baara caman kɛ mais an kan ka baara ninnu amplifier ka da kun damadɔ kan a objectif fɔlɔ o ye Soumaila a bɛ se ka bila joona joona comme on le dit bien en français sa libération immédiate et sans condition maintenant cible 3 o de b'an bolo an ka manifestation ninnu na ni yɛrɛ ye jama in jateminɛ yan bi maa bɛ se k'a fɔ Mali bɛɛ de tun bɛ yan bi wula parce que n'i taara maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu o kulu kɔnɔ a kɛra politiki jɛkulu ye minnu bɛ fanga jukɔrɔma tonton o minnu ye fanga sinamatɔn ye o minnu yɛrɛ ko bɛ cɛmancɛ la o Mali maabaw Mali ministre kɔrɔw Mali députés Mali dinɛ ɲɛmɔgɔw vraiment c'est la crème de la société malienne qui était avec nous aujourd'hui donc an bɛ se k'a fɔ maliyɛn bɛɛ tun bɛ yan maintenant munna maliyɛn bɛɛ bɔra k'a fɔ an ka jamanakuntigi ye n'o ye président Ibrahim Boubacar Keita ye
k'an b'a fo an b'a fo ka d'a kan a dɔgɔkɛ tunu ka se bi ma u bɛ cɛsiri min na an b'a kalama nka foli kɔfɛ an b'a ɲini a fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan halisa barisa tile 100 tɛ heure 20 ye tile 100 a bɛ dɔɔnin bɔ ka cɛsiri kɛ Soumaila a ka se ka na cible filanan ye jumɛn ye an ka cible filanan ye communauté internationale ye a b'a dɔn k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna mɔgɔ minɛ n'a fɔra ko ka sigi ka fɔ k'a la a kow a bɛ discrétion demander a bɛ sutura demander a kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ jabarani na a kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ kɛnɛma nka an b'a dɔn diɲɛ mɔgɔbaw notamment nanzaraduguw la communauté internationale u jɔyɔrɔba bɛ nin ko in na u ka ko bɛɛ kɛ u ka fara Mali autorités kan Soumaila Cisse a ɲuman bɛ se ka se an ma joona cible sabanan o ye Soumaila a bɛ mɔgɔ minnu bolo n y'a fɔ aw ye an t'u dɔn nka u kɛra maa o maa ye anw y'a ɲini u fɛ u k'a dɔn k'a fɔ cɛ min b'u bolo maliden dɔ de don maliden sɛbɛ dɔ de don maliden belebele dɔ de don silamɛ de don dutigi de don Mali bɛɛ de b'a nɔfɛ k'a ka na ka d'a kan a y'a si bɛɛ kɛ a bɛ baara kɛ Mali de ye donc ne b'a ɲini a bɛ minnu bolo ne ka nin kuma in Ala k'an dɛmɛ a ka s'u dusuw ma a ka s'u hakiliw ma o se bɛ Ala ye. Hakilina jiginna k'a fɔ ye k'a fɔ fanga sinamatɔ ɲɛma Soumaila Cisse ale kɔni tununa kabini marisi kalo tile 25 wasaden kalafili labɛnw senfɛ an bɛ Ala deli Ala k'a ɲuman segin so. Ni jama lajɛrɛba in kɔfɛ malidenw dɔw fɛnɛ sɔnna k'u ka dusumakasi k'o jira an ka kuma galamaniw ɲɛma an ka jɛ an k'olu ka kumaw lamɛn. Ni n ko k'a ma diga an na a digira maliyɛn bɛɛ la parce que Soumaila mɔgɔba don donc jamanaden don jamana kanu b'a la mais n'a fɔra ko ni mɔgɔba sugu fana ka minɛ an ka jamana kɔnɔ ka taa se nin bɛɛ ma nouvelle ma don a la Soumaila bɛ yɔrɔ min na Soumaila bɛ mɔgɔ minnu bolo ɲɛ ma se ka fɔ an ye ka hakili sigi hali n'a kun fɔra ko Soumaila bɛ nin yɔrɔ la bon vraiment o tun bɛ mɔgɔw hakili sigi dɔɔnin quoi ni mɔgɔba sugu man ka minɛ jamana kɔnɔ u ka tila k'a fɔ ko vraiment k'u ta yɔrɔ dɔn o ye nkalon de ye quoi o man ka kɛ quoi est-ce que y'a faamuya donc ni a fɔra sisan jamanadenw ye e yɛrɛ k'a la e yɛrɛ ye muso de a ka denbayaw b'a kɔ muso de b'a fana bolo n'a fɔra ko o ka to misi ni kinigini na ça c'est pas bon a cɛ man ɲi jamana kɔnɔ a digilen don jamanaden bɛɛ la hali Soumaila man di mɔgɔ min a digilen don a bɛɛ la an ka jamana nin ye kunsuliko de ye k'an ka faama dɔ ka minɛ bɛɛ b'a dɔn jamanaden bɛɛ b'a dɔn i y'a faamuya b'a la ko kunnafoni ma sɔrɔ o la o man ka kɛ kabini Soumaila minɛra don min na mɔgɔ ma se k'a sɔrɔ k'a dɔn équipe minnu ye Soumaila minɛ terroristes de don wa parti politique yɛrɛ ka mɔgɔw de don wa ou bien coup dilannen de don wa point d'interrogation mɔgɔ si t'a dɔn sinon comment veut dire que Soumaila Cisse ye personnalité min ye Mali kɔnɔ o kɛ minɛ ka se nin stade ma mankan tɛ bɔ foyi tɛ k'a fɔ mɔgɔw tɛ k'a dɔn a bɛ cas kelen min na vraiment a bɛ mɔgɔ dabali ban ni anw wuyaw don nous les ouvriers nous sommes des gens wuya ni anw wuyaw don les gens ne posent même pas de questions mais Soumaila ye personnalité min ye Soumaila man ka dogo Mali bɛ stade min na Soumaila man ka dogo hali ka 3 secondes kɛ k'a sɔrɔ a ma dɔn Soumaila bɛ yɔrɔ min na c'est pas parce que ne bɛ Soumaila défend ye n t'a ka parti fɛ n t'a défend mais an bɛɛ ye maliyɛn de n'a fɔra an ka réalité fɔ jama la dɔ ka fisa ni dɔ ye Ala yɛrɛ de y'o kɛ dɔ ka fisa ni dɔ ye k'a fɔ n bɛ Soumaila défend ou bien n t'a défend non c'est pas ça Soumaila man ka minɛ ka se une semaine ma a ka parti t'a a yɔrɔ dɔn et parti politique wɛrɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ olu t'a yɔrɔ dɔn jamana ɲɛmɔgɔw t'a yɔrɔ dɔn sɔrɔdasiw t'a yɔrɔ mais c'est étonnant aw ka jamana kɔnɔ aw ko il y a 200 et quelques généraux si c'est 200 et quelques généraux réellement si ils ont mérité leur grade personnage comme Soumaila a bɛ se ka tunun cogo di mais c'est pas possible n'a bɛ bolo min kan dɔrɔn u k'a fɔ an ye ne ta tɛ parti ko ye dɛ ne ta maliyɛn don ne fana ye maliyɛn mais maliyɛn kadiri kɛ tunu nin tunun cogoya de la wallahi c'est pas normal hali ni jamana min tɛ jamana ye et si mɔgɔ t'a ka état dɔn il est en vie mɔgɔ t'a dɔn il n'est pas en vie mɔgɔ t'a dɔn. Soumaila Cisse ka tununi dabalibanko don parce que ni mɔgɔ tununa i t'a tigi kibaruya dɔn i bɛ se k'a fɔ k'a ka gɛlɛn mais i b'a tigi kibaruya dɔn ne bolo o tɛ ko mɛntaba ye quoi
donc déjà jamanatigi yɛrɛ ko ko ale ni k'a b'a dɔgɔnin kibaruya dɔn donc ne ka jate la o tɛ ko gɛlɛnba ye o cogoya la donc solution de bɛ ɲini pour que a bɛ ye cogo min na a ka ye. komi Mali ɲɛmɔgɔ a mɔgɔ fɔlɔ n'o ye IBK ye hakili la kuma n'a kan a mɛnna ka sɔrɔ a ma kuma ma kumanen o ye mɔgɔ hakili sigi a ko Soumaila ko a ka kɛnɛ a nin na foyi tɛ a la avec ça minnu y'a minɛ ale n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama ne ye min mɛn o bɛ se ka mɔgɔ hakili sigi parce que l'ex-premier ministre n'o ye Isufu ye o fana kumana kan hakili la o bɛ se ka mɔgɔ hakili sigi nka kuma in kɛ ni sisan cɛ o fana mɛnna dɛ n'i ko kungotɔ ma ko to mɔna kungɔ bɛ mɔgɔ min na e ko to mɔna mais to in bilala ka se hakɛ dɔ ma a ma dun a bɛ kungotɔ tɔɔrɔ dɛ o ye nin hakɛ in ye ne ka miira kɔni min ye ale bɛ Mali ɲɛmɔgɔ n'o ye IBK ye a ka cɛsiri kɛ a ka sen don k'a bolo don a ka dɔn k'a fɔ diɲɛ tɛ don kelen ye dɛ don kelen tɛ diɲɛ ye bi a kɛra Soumaila ye mun b'a yira ko don wɛrɛ a tɛ se ka k'ale yɛrɛ kɔ dɔ ye hali n'a ma k'ale ɲɛna k'a kɛ k'a ɲɛ o de ka ɲi. Soumaila ka tile 100 kɔni minɛni a bɛ ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ maa maa bɛ Mali in kɔnɔ a bɛ ka bɛɛ tɔɔrɔ nka an tɛ se k'a bɔ Ala kun dɛ n'i y'a ye jamana in yɛrɛ bɛ cogo min na bi k'a fɔ Soumaila bɛ taa Ɲafunge ka tila ka taa fo Ɲafunge kɔfɛla ninnu na o bɛɛ ye Ala ka baara o bɛɛ ye mɔgɔ ko de ye pour que a ka élection bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na mais n'Ala ko min bɛ kɛ o bɛ kɛ dɛ fura t'o la an kɔni b'a Ala deli de sa Ala ka segin Soumaila parce que an si t'a yɔrɔ dɔn kuma o kuma bɛ ka fɔ rumeur don an si t'a yɔrɔ dɔn bon an b'a Ala de deli Ala ka segin n'a ye ka na n'a a ka denbaya la ka na maliyɛnw sɔrɔ yan nɔ fana a bɛ Mali kɔnɔ yan a ma bɔ Mali kɔnɔ a tɛ yɔrɔ si a bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ maa minnu fana bɛ k'a minɛ Ala ka hakili ɲuman d'u ma u k'a bila u ye tɔw bila cogo u ye Soumaila ni mɔgɔ minnu fɛn minɛ u y'a bɛɛ bila u ka hinɛ Soumaila la Ala yɛrɛ jaati kama k'a bila o de ka fisa an bɛɛ lajɛlen ma parce que maa si tɛ laban cogo dɔn. Fanga tigilamɔgɔw ka fara fanga sinamatɔn maaw kan maliden bɛɛ ka laɲini ye Soumaila Cisse ale ɲuman ka segin teliyala a ka denbaya la an b'a fɔ Ala ka laɲini ka sabati an bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen arabadon juillet kalo tile fɔlɔ k'a dugu jɛ alamisadon na maa dɔw kɔni taara bin Bankasi dugu kɔnɔna la Mopti mara la binkali kasaranaw bonyala sabula maa 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu bɔnɛna u nin na maa caman fɛnɛ banana ka fara o kan maa dɔw fɛnɛ ɲɛma tununnen bɛ Idrissa Badji ale bɛna a mana bɔ an ye. Nin waleya cɛjugu min kɛra arabadon juillet kalo tile fɔlɔ Mali ni Burukina dancɛ la dugu dɔ bɛ ko Bayi n'a bɛ Mali fɛ ko ni maajugu ninnu donna o sira de fɛ ko katikati 4 kun b'u bolo ani moto taxi 2 ani moto caman nɛgɛ kaɲa 16 waati k'u nana cun Bankasi cercle dugu 4 kan fɛn min bɛ tali kɛ Gwari Jimdo Pangadugu ani Jalakanda kan k'u nana kana maaw nagama sunanin sɔrɔ ka kisɛ shuru kan ka maa 30 bɔnɛ u nin na ko maa minnu fatulen filɛ nin ye k'a fanba ye cikɛlaw de ye k'u tilala ka tabla yɔrɔ dɔw la yani an ka finitigilakaw bɛ se yɔrɔ la o y'u yɛrɛ ta ni ka taa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa tɛgɛ bɛ se ka kɛ nin cɛnikɛlaw la cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw la. Coronavirus banakisɛ ale ye biko ye halisa diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Mali kɔnɔ maa caman degunnen bɛ a ko la o dɔ ye an ka kungilayɔrɔ maaw ye kungilana dɔw ye u ka don o don baara kɛcogo fɔ an ye kabini coronavirus daminɛna fo ka na se sisan ma Aminata Daɲɔ Anna Marie Yvonne Traoré ale ni Tijani Siribe olu ye mun sɔrɔ an ye o filɛ nin kabini coronavirus banakisɛ in donna an ka jamana kɔnɔ baarakow bɛɛ ɲagamina cakɛdaw bɛɛ gɛlɛya sɔrɔ a ko la kungilanaw fana ye u niyɔrɔ sɔrɔ a la k'aw ka delimankow bɛɛ yɛlɛma baarako nasiraw kan a ye gɛlɛyaba de don an ka baara kɔnɔna na parce que sel tɔw bɛ kɛ cogo min ni ɲinɛn ta ma kɛ kelen n bɛ marché ba sɔrɔ sel tɔw la cogo min ɲinɛn ta la marché yɛrɛ ma kɛ
parce que client bɛ k'u plaint bana bɛ yen, an yɛrɛ b'a dɔn bana bɛ yen, mɔgɔ si ma bɔ foyi walayi gɛlɛyaba de don. An bɛ dugawu kɛ Ala ka bana ɲumanba hɛrɛ ni baden na. Depuis coronavirus nana, a ye ko caman tiɲɛ quoi. Sugu man di, yɔrɔ bɛɛ bloqué don. Même souvent quand tu as besoin de quelque chose pour avoir même tu as des 1000 problèmes. Parce que depuis coronavirus bɔla, a ye client wele parce que client yɛrɛ o bɛɛ bɛ ka siran quoi coronavirus ko la. Souvent aw yɛrɛ b'aw ka téléphone ta k'u wele pour que a ka se ka dɔn sɔrɔ cogoya min na. N'i y'o wele o b'a fɔ ko coronavirus bɛ yen, o tɛna se ka déplacer ka na mɔgɔ ka ca yɔrɔ min na quoi, o tɛna se ka déplacer ka na o yɔrɔ la. A ye sugu sumaya quoi, a ye ko caman tiɲɛ quoi. O b'a sɔrɔ kuma caman an ka baara ni suye bɔra ye quoi. Bon direct ni heure dɔ sɔrɔla jago i bɛ datugu i bɛ taa so quoi. Bon gɛlɛya nana mɔgɔ caman sɔrɔ an na quoi. Ni salon ninnu bɛɛ la u kɛlen don ka labɛnw sabati walasa ka u yɛrɛw ni u ka clients kisi k'u tanga ka bɔ coronavirus bana ma. Coronavirus kɔni bana kura minnu don sisan a yɛlɛma mɔgɔw la ka tali an bɛ yan sisan eau de javel b'an bolo liquide an bɛ olu bɛ utiliser n'i bɛ don salon la i bɛ tɛgɛ ko liquide la i bɛ masque fana siri ni nana an bɛ masque d'i ma an mun bɛ fɛngɛ fana an bɛ gant don an fana bɛ masque fana don. Coronavirus tiɲɛ don bana in a bɛ yen mɔgɔw dalen t'a la mais a bɛ yen a ye gɛlɛya dɔ don an ka baara la parce que a wagati an kun y'a datugu an ye kalo 2 de kɛ an y'a datugu mais seli ɲɛkɔrɔla la an y'a dayɛlɛ an yɛrɛ ka clients y'an wele k'an ka na yɔrɔ dayɛlɛ minnu b'an dɔn an ye mesure de sécurité kɔni taw la tɛgɛ ko minɛnw b'an bolo wa n'aw nana bɛɛ masque de bɛ bɛɛ nun na client fara coiffeuse kan en tout cas o kɔni y'an ka baara taabolo ye sinon a ko ye gɛlɛya don an kun na dɛ. O b'a exigent kan k'an ka mesure ta donc dɔw yɛrɛ bɛ na olu yɛrɛ ta jate yɛrɛ an kɔni an fana ye alcool san an gel san bon an ka gel kɔni banna fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la donc mais eau de javel b'an bolo quoi an b'an tɛgɛ ko donc ni min bɛ bɔ an bɛ gel ko tɛgɛ la. Hali n'o y'a sɔrɔ coronavirus bana ma b'an ka jamana kɔnɔ baarakɛlaw bɛɛ bɛ ka segin u ka cakɛdaw la sabula maaw ye faamuyali caman kɛ bana in kan. Mali dafɛ dugu dɔ kibaruya salola Idrissa Badimi fɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. An bɛ bi kɔkana kibaraw daminɛ Burkina Faso u ka jamana kɔrɔyan fan fɛ ko maa 7 su yera dugu dɔ la dugu min bɛ wele ko Tanwalibugu k'a yera o sɔforokun na u ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don lakanako ma k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maa minnu ye nin walejugu kɛ walasa tɛgɛ bɛ se ka k'u la cogoya min na hakilina jiginna ko nin dugu kofɔlen in yɛrɛ ko maa 12 delila ka bɔnɛ u nin na ɲɛma sɔrɔ o ko la ko nin ko in na ko siga kɛn bɛ maa minnu na ko ye Burkina finitigilaw kaw ye maa dɔw y'a seereya k'a fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 29 ko Burkina finitigilakaw surula u ka diinɛkuntigi ka so ni ka maa caman minɛ ni ka taa n'u ye adamadenya hakɛ kɔlɔsili tɔ min bɛ Burkina jamana kan olu y'a ɲini ko finitigilakaw ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ waasa ni tigiw bɛ se ka minɛ cogoya min na ani ko maa minnu minɛnen filɛ u bolo ka taa sɛgɛsɛgɛli la ko kala kana u wagasi fɛn min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire kunkanko kibaruw ye Laurent Gbagbo n'ale ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaakɔrɔ ye a ye laɲini kɛ diɲɛ kiiribonba fɛ n'o ye CPI ye walasa a bɛ se ka segin ka don a faso la n'o ye Côte d'Ivoire ye nka diɲɛ kiiribonba ɲɛmaaw bɛ k'a jateminɛ fɔlɔ hakilina jiginna Laurent Gbagbo a n'a ka minisiri kɔrɔ n'o ye Charles Blé Goudé ye u jabajɛra ka bɔ jalakiri la jalakiri min b'a jira k'a fɔ k'o ye dankari adamadenya hakɛ la o de kosɔn kabini janvier kalo tɛmɛnen san 2019 waati la yamaruya dilen d'u ma u bɛ se ka bɔ u lasagolen don duguba min kɔnɔ ka taa duguba wɛrɛ la nka u tɛ se ka bɔ jamana in kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la o de kosɔn Laurent Gbagbo kɛn bɛ ka laɲini kɛ walasa jɛn bɛ di a ma a kan don Côte d'Ivoire kɔnɔna na coronavirus kunkanko kibaraw la ko coronavirus bana daminɛ ni sisan cɛ k'a ye maa 10 de bɔnɛ u ni na farafinna kun kan jɛkulu min sigilen don farafinna banako kɔlɔsili la olu ka fɔ la
u y'a jira fana ko coronavirus maa min garijɛgɛ donna na farafina k'o bɛ taa jɔ maa 400 ani maa 15 la ani fana ko coronavirus ye dankari jamanaba 2 de la farafina fɛn bɛ tali kɛ Egypte jamana n'o ye Misira jamana ye k'a ye maa 60 ani maa 8,313 k'olu de garijɛgɛ donna na k'a ye maa 2,000 ani 953 a y'olu de bɔnɛ u ni na fɛn bɛ tali kɛ Afrique du Sud jamana k'a ye maa 100 ani maa 50 ani maa 900 ani 330 k'olu de garijɛgɛ donna na ko maa 2,000 ani maa 700 ani 49 ko a ye olu de bɔnɛ u ni na maa minnu fana kɛnɛyana farafinagun kan k'o bi t'i jɔ maa 100 ani maa 90 ani maa 60 la. NFTV lajɛbaw aw ka jabarani baarakɛlaw sera ka min labɛn aw ye kunnafoni sira kan ka bɛn bi jumadon juillet kalo ale tile 3 ma o de tun ye nin ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye fo yan fo aw sigiyɔrɔ la ala ka juma caman wɛrɛ jira an na.